Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Mardi 21 février 2023. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information sur Mali Kunafoni TV. Après une saisie d'ordures hier le radiateur d'une véhicule en provenance de Côte d'Ivoire vendredi, le service des douanes met la main le 20 février 2023 sur la drogue au fond d'un car. La scène est à la limite surréaliste. Les locaux de la maison de la presse ont été saccagés ce lundi 20 février 2023 par le présumé opposant à la tenue du meeting de la plateforme Appel du 20 février pour sauver le Mali. Suite aux propos inamicaux, erronés et agressifs tenus par M. Charles Michel, président du Conseil européen, le chargé d'affaires de la délégation des Unions européennes au Mali, Pascal Peranek, a été convoqué lundi par le ministère des Affaires étrangères pour lui signifier les vives protestations du gouvernement de la République du Mali. Le président brésilien Inácio Lula da Silva a survolé lundi la zone où les inondations et glissements de terre ont fait des morts. La directrice générale adjointe du ministère israélien des Affaires étrangères pour l'Afrique a été expulsée samedi du sommet de l'UA à Addis Abeba. L'armée burkinabé annonce lundi d'avoir neutralisé au moins 60 terroristes après avoir su une attaque vendredi dernier qui coûte la vie de 8 militaires. Un tremblement de terre magnitude 6,4 a eu lieu en Turquie 2 semaines après le premier séisme qui a coûté la vie de plus de 41 000 personnes dans le pays et plusieurs milliers en Syrie. Contrairement à l'Union européenne et aux États-Unis, le chef de la diplomatie turque a rappelé à son homologue américain que la Turquie ne sanctionnera pas la Russie. Ankara a toutefois rappelé que son pays n'aidera pas à contourner les sanctions. Et c'est ainsi que s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre aimable attention.